إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله قال الله تعالى في كتابه العظيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا فإن متابعة النبي صلى الله عليه وسلم هي مقتضى شهادة بأن محمدا رسول الله ويجمعنا شهادة له بأنه رسول الله حقا طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه زجرا ولن يعبد الله إلا بما شرع أنبياء لتنو أنباد منيني أنبياء فنيني ألافي أنبياء نيني ألافي أنبياء لدلي ألا كان كسي كبو أنيرو كنتورو منان كبار جمو ni ala i jom min kanda mogo te soro min biye o fili ni ala i mogo min fana fili mogo te soro min ba kanda an be seereya ma site min ni bato ciŋala makka ni ala kelen pewte ya ɲɔgɔnte ala la an be seereya muhammadu ala ka jondo ala ka ciden do kisini nema baka na ka dunke wana ka sego ala ku kisi min ka ca kosobe no tamina ka boy ala ka jongu ala ko aka korana bayin kono ako ciden kera aw malla degali ko nyumaye ni mogomi ni limana ni alaye ni mogomi be qiyama jigi ciden keri malla dagali ko nyuma ni mogo minye qiyama kumbe nyogonya jigi aniye ni ala kosuma kosobe balmu katugu ciden ko sallallahu alaihi wasallam woyede ibe sharia minke ciden ya korone amana ye ode kasere ke ni ba fo wa ashhadu anna muhammadar rasulullah alla nyini amana yede ikatugo ciden ko sallallahu alaihi wasallam parce que kasere ke ko ciden ye ala ka ciden ye cinyala amana munya kore munye ikatugo ciden ko ayinya amrani minye ika ciden tiya ncinya tigiya na ye kibariya min fo ciden yi bali min na ki bagabaga ki ka min to iko toye ikana ala bato ni sira shiye ciden ma min ke sariya ni mogo ba fo muhammadu rasulullah amana fulede balmo ka tigu ciden ko ni ya ye ciden ka bonya yere ana ka karama ani ka gase sigi ani ka kanu oye jumaye ka tugako taatuhu fima amara ciden ye ñamere ni min ye be tugako o de ciden bato yere o de ciden kanu yere ni ko mbe ciden kanu ye bato de bato fana be dilo yoro ye jumaye dusukun wala ni mogo min ko ale be ciden kanu ibe tuga ko de ibe ciden kanu iddu sukun fana kono parce que ciden ko sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi
min walidihi wa waladihi wa nasi ajmain ciden ko dola kelente siga ke mu'mini dafale nya bada foy kanne ciden kanu kateme ire kunka ikin kanu kateme bange bagaw ka ikin kanu kateme dewnka ikin kanu kateme jiya mogo beka ni mogo mi maciden kanu kateme nonun ka imake mu'mini ye wodi ato dondola qala umar ya rasulallah la anta ahabba ilayya min kulli shay illa min nafsi قال صلى الله عليه وسلم لا يا عمر والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك قال عمر والله أنت آلنا يا رسول الله أحب إلي من نفسي قال صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر دون عمر بن الخطاب ako cide ede kadinne ye kateme fembe ka fonyere ku ciden ko marun kanane alay nimbe masamin bolo ika kanu madafa ika limaniya madafa de fo ikin kanu kateme yere kun kade awa umaru ko wallahi ako ciden kanane alay sisa ikadinne ye kateme fembe ka ikadinye kateme hari yere kun ka ciden ko sisa de umaru kanu dafara limaniya dafara kado karasa be ciden kanu kateme rekunka abe ciden kanu katema bange bagawka abe ciden kanu katema deunka abe ciden kanu kateme mogobeka abe do chogodi ni ciden kan nyamari kanni ekal lanyini do bilala nyogon kuro lanyini do be ela koke kuma do kade e kafo uko ciden kallanyini ane kallanyini bora nyogon korode ciden ye kuma min fonnin koy nani e ba fe ka kuma min foite kelenya de ni yere kallanyini bila ciden kallanyini ye i yere ka kuma bila ciden ka kuma nye nimba yira e bi yere kanu kateme ciden ka ima ciden kanu kateme yere kunka awa bo chogode la ni ciden kan nyamaru kanna kallanyini nani mugo kan nyamaru kanna kallanyini ubla la nyogon koro ibolo eye mogo wore kala nyini de ka ciden tabila iye otigi kanu kateme ciden ka o kera bange bagaw yo o kera dewnyo kera jiya mogo ye ciden ka kuma ana kanya maruka oni mogo sitate shigi nyogon koro te jo nyogon koro ciden ta de be bira betanye ala ta kofe ne koni ye mogo wore ka kuma bila ciden tanye iye mogo wore ka kewale bila ciden tanye ana kanya marika e yo tigi kanu kateme ciden ka ima ciden kanu katemo tigi ka wala tatuhu fi ma amara wadiyato ala ya nan kariya mogo bolo mogo munu ni mogo wore ude bu bolo ube uluka kuma mina ku kanya marika mina ka barake ni ka ciden ta toye ala ko qur'ana kono amu lahum suraka wa sarau lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah ala yennan karali ko tigala mogoka ako yala jenyo wero de be aw bolowa munum be sariyale ke awye ka kuma de kawma sariyaye ka bato chogo de kawma sariyaye kuma mununi bato chogo minuni ala ma jenay o mo wero de bawu bolo ka cidembo ala yennan karali ka mogoka munum be mogoro ka kuma kauni ukanya mar kombila ciden tanye ciden yere fana ko mane amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akoni mogo ye barake ale min nyamar ya bara min nay ka bara be sakima wala ta'atuhu fima amara ni ala ko an katugu ciden ko ciden yi nyamara ni minye ake wa tasbiquhu fima akhbara awa ka ciden cinya tigiya fana ciden ya kibariya fo a cinya tigiya ola e hakili ye fi min nyaw e hakili ma min nyaw e ka hakili tesheka wahawu bo ciden te kuma na nin dunwaye wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha ciden te kuma na nin dunwaye ciden ya kuma fo ni wahawde do a cirama وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا
ciden ye min dama yaw mina tiye nya bawlu minna ayo toy donc da ciden ka kuma wula ika ciden la dege aka ketala na ye kuma min fo ika cinya tigiya awa mo ciden ka bonya tede mo min be ciden ka nyamar kawun soso iba ka kuma kawun soso ubeta bidiyaw ni kokuraw ta ku sori ciden ka dina kono ika aqidaw la dusukuna siru la batow la ema ciden bonyani foye ema ciden kanu ni foye ciden kanu toye koy qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim ubafuni ayadema ayatul mihna aya minnana kamugo shense ku tente min ko nebe ala fe be ciden fe ika ala fe ni ciden kanu ciado be ciate ni aya de nana ko igi jame passe mo la ala ko ciden ma fuye ni mo min be ala de fe ni be ala kanu ko ka tugo eko ni mo min tugura e ciden ko ne ala yere de bo tigi kanu sisa ale kan ne kanu otede ni ala de bo tigi kanu sisa mbaka junubu yafa wala ciden kanu te ka ciden soso ciden kanu te ka bidew do ciden ka dina kono ciden kanu yede ka tugako ayi nyamarni min ye kake ayi min fuye e hakili ya ye hakili ma yew ika cinya tigiya ika dala ika sowama ninde ciden kanu wannan ko ika tugu ciden ko anti ka ciden ka kuma sabati tugu be ko ciden ko fen folo jumanna dusukuna siru aqida fi asma'illahi wa sifati ciden min fo uye alaka mankutula alaka tugula tauhidila alaka bato chugula kakele bancha chugula ikadda wala folo fatutabi'u nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi aqidatihi tugu ciden ko akadus kuna siruna aqidala وتتابع النبي صلى الله عليه وسلم في أقواله تقولي بك تشيدنكو أكاكما كونا وتتابع النبي صلى الله عليه وسلم في أفواله تقولي بك تشيدنكو أكاكي ولولا وتتابع النبي صلى الله عليه وسلم في أخلاقه تقولي بك النبي مكو أكاكي أكاجوكولا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله nan ko ka tugu ciden ko ibe tugu ciden ko nin ko damado de la tugu ciden ko dusuku na siri ko la ala kola ala ka mankutula ala ka togula ala ka kele banchala ciden ma fem min fuye kano fo ama ala bato ni ko chogo min ye kano ke ciden ka kuma kawo ala dege kuma kawo la ko kuma min ka fo chogo mi fo chogo la ciden la dega ka te wala wala ciden la diga ka jogo nyuma wala aw ni mo min be ala fe ni mo min be ciden fe ibe tugu ciden ko nin ko dama do de la tugu ciden ko bisukuna siruna aqidan la tugu ciden ko aka kuma kawla tugu ciden ko aka tewale la tugu ciden ko aka jogo wala ninde ciden kanu baga ni mo min ko ne be ciden de fe akanu yenninde wa istinabu ma naha anhu wa jajara ciden batole muhammadu rasulullah allah nyini doye munye eki yere kuloshi ciden ye mugo bali fengo fenna yam bali fengo fenna kom baga fengo fenna yere kuloshi kanoke misalla ciden ko man ahdatha fi amrina haja ma laysa min fa huwa radd ko kuraw dina la yere kulosama ciden ya am bali ko kuraw la dina la akoni mugo ni ko kurado ni dina kono min tala ika bara be sagima ika kuma be sagima donc kana ko kurado dina kono ciden ko wa iyyakum wa muhaddathatul umur fa inna kull muhaddathati bid'a kull bid'ati dalala akon bawma aya yere koroshi fongo fenye ko kurade dina ni batola aya yere korosama ko kurade fili bid'a be fili wala ciden ni bagabaga ciden ni bali ko kurawni bid'a madina la muhammadu rasulullah amana akoro alla nyini iyere koroshi ko koroma bani mo haran ka fiqhu yen nunu fonye irisala tigi ko
وترك كل ما أحدثه المحدثون نما رسالة كولونجي كوكو كورا تغوية كوكورا دو دينا لا كي اكو اوتوي اكناكي وترك كل ما أحدثه المحدثون رسالة كولونجي دي نيني كوكورا تغوية كوكورا دو دينا كونو كي يرى كولو سما وسناب ما نهى عنه وججر ولا يعبد الله إلا بما سرى كان على بطوني في سراشية تشيد منك مسريا ودي أطلق لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة تشيدن كيرا أو ما تشيدن وسراو ما لدغلكو نماي كان على بطوني سراشية تشيدن منك مسريا jamana in be cogo min jamana in be lahala min be jamana in kono nunun ba yiranna ko galondo de ko beni ka faamu beni ka tabulo ko beni ka tariqa ambe ko la ilaha illallah be kita fo be kita ke ko alana nyana bo lagara galo man kornaay ngalo fi kirikiri walla ñu badallahu illa bima sara kana ala batoni ewa sira shiye kana ala bato ni bato chogo shiye chide ma minki masariya fa inna ghayra li hadisi kitabullah wa ghayra li hadi muhammad chide yere tumbe ni mfaka kutubala ako kuma be nyuma ya alaka kitabu de ako tabulo be nyuma ni kanda sira be nyuma ya aleka tabulo na ka kanda sira de chide ka tabulo na ka suna na kanda sira de kausa behe sira wore te mugo shibolo Abu Bakari madda mana sira sura yereye Umaru madda mana sira sura yereye Usman madda mana sira sura yereye Ali ibn Abi Talib madda mana sira sura yereye sebo tobo chogola mogo de be soron ko jamana kono ko beni ka terega ko terega tigu aw beta ni nyefo ala nyekor yo mali khama do chogodi ala ye aka qur'ana jigi kaka cidenci kaka shira yira mogo la ko be ka tugu oko eyi ka damana shira kiriye ki togo da ola fo uba fo ma ko tariqa tigu ini damana togo ebe to unye fo qiyama kene ka tugo qala ta'ala wa anna haja sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ala ko ciden ni sira min nana de ko de ale ala ka sirati lelenye ko beka tugo ode ko kana tugu sira misenu ko nu baw fara ka bonni ala ka sirama awa mugo ya damana sira kiriye yireye kon ka tariqa kon ka tabolo sira misemani dedo cide nya perpere lati ganye hadisa dola Abdullah ibn Mas'ud ka hadisa tumama yenni ayat tafsiri ayat tren jamba do tilele tere ayochi ko tile ayat tere misenum bila kinina numana awa akoni tere misenu munun fulani nye nunun de fura sira misenu nunun awa ni sira miseni kele hadamaden shaytane do de jolemba kunna nabe mo wole katam cide nye bidia kuntigu tariqa jugu kuntigu cide nyu wole de ko hadamaden shaytane cide nyu wole ko shaytane wudew mo be bidia sira do de ka kiriye yereye jama wuyoya be girino fe ba fe kufili cidon ko yima ko shaytane de hadisa dola ko duwato ala abwabi jahannama hadisa dola cidon yi ke koye woleli kala de koybe jahannama dinga dadela koybe mogo wole kata minna kunu jabi dro kubi fili jahannama ko wala hadama de ni ko muhammadu rasulullah ni mana nani gorobali nani ba nofe sheikh muhammad ibn abdulwahab bofo salasatu usuli kono taatuhu fima amara ciden yi nyamara ni minye tugu ciden ko ola wa tasdiquhu fima akhbara ciden ye kibariya fo nu ko hadisa de sahara ciden ko te da ala wasinabu ma naha anhu wa jajara ciden yi balitengo fenna kibaga koy kanan ninke otoye ikanaw ke walla nyu badallahu illa bima sara kana alabato ni sirashi cide ma minki masariya amu lahum surakau sarau lahum min ad-din ma lam ya'jana bihi Allah ya la jenyogo de ba aw bolo nu be sariyali kawye katabolo kirawye kateriqaw kirawye tabolo munun ni sira munu ni alama jenuye
ومغو دباو بلو كتشيدين تو أم بلد لك حكيم من دام بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد قال تعالى ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع رسول سبيلا يا ويلتى لمتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. بل ما أنكو أنك تقول anka ciden kanu ye katuga ko ciden kanu te ka bidaw do ka dina kono be ka soso nanyo mindo ni mogo fana ye ciden soso ciden ye kuma kamunu ala bato ni kuma kamunu ye oto fo eyi kaddamana kuma kan kiriye yireye ibu fo ciden ye ala bato ni bato chogo minye mo ke yi damana bato chogo kiriye yireye ibu ke iye ciden soso itugura karamogo do ko minte alata ka te ciden taka ituguro ko yawmal qiyamah mumbu soro ni mogo minye ciden soso ni mogo minye bida do ciden ka dina kono ni mogo min tugura mogo wore ko minte cidenye qiyama do mumbu soro e ko bekita fo bekita ke ala na nyana bolagara anyana boli ye juma ye lagara ala yo fiye qur'ana kono o yawma ya abdu zalim ala ko yawmal qiyamah do ويوم يعض الظالم على يديه أكون يوم القيامة دو كوتو نيالي كلا يبي بولو فلاكي ويقول يا ليتني اتخذت مع رسول سبيلا يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع رسول سبيلا تو نيالي كلا بولو فلاكي قيامة دو بافو نمي سبين ندي يسا hari nettun ka siram mina ka cide ka fara ciden ka tuma min tumbe jiyan kono hari nettun ka ciden ka sunnata hari nettun ka tugu ciden ko kinto jiyan kono ya waylata lintani lam taqji fulana khalila halaki benne de esa hari nettun kana karasa mina ka kinteriye laqad adallani an zikri ba'da ijja'ani ale de yenne fili kabo ala tama tuma me kiyan nana mema ala ta nana nema ale de ne fili kabwaka akanu lame unnen kadi akanu lame ubetende de an tabulo kura fakoro shiraw moke shiraw akanu bula mogosiye ale de fili tuma me ala ta nana nema ale de ne fili hari jiya kono nettun kana karasa mina ka kinteriye لقد أدلنا ذكر بعد إذ جاءني أين نفلي كبوتشيا ما تشيانا لنكو في النما وكان الشيطان للإنسان قدولا أيوة ألا كو الشيطان يبو تشغل لاري أبي هذا مدل لا سكوي بلا ألا سوسون ألا كوتال أبي بوي كرو هذا مدل الشيطان فنا بو تشغل لا وباو في الجيا كنويا kabo alataka kabo cidentaka kabo sunnaka kabila wireka terega unu kwa sira modo fiele unka me yomale qiyama do atu ya nyala yere terega kuntigi site qiyama ni ka jama naka au ajama na ba yere jankwa na udefa aba yere de nyiniye donc qiyama nyana boliye munye mogo ma sunnata imatugu ciden ko ibi bolo flaqi qiyama keneka iba fo harin tun ka shiram mina ka fara cidenka harin tun kana karasa mina ka kinteriye ale de nefili tumami alata nana nema mbalima muso sani o kisoro lagara konan jiya kera yere nyini de konan jiya kera ye jiya kuno ya mede yere nyini de ala tabe yoro mi ciden tabe yoro mi ala fahamu salafu salih o nyanyini ikanyana mayo ko ikasaw ko ikakuno kade ni fengure sera ala maqiyama kene ka minte ciden ka tasray ala ya fuyede ibi bolo flakiye iya do jiya kono ni hada maden diminana bolon koni kelende bekki
mais tima tellement que la gara kan nimisana kadimi kabo ibi bolo fula bedeki aya wara kuna alako wa qalu rabbana inna atana saadatana wa kubara'ana fadalluna sabila rabbana atihim ad-da'afayn min al-'adhab wa li'anhum lanan kabira aya wara kuna ni mo mi matugo ciden ka sunna ko etugura karamo do de ko ate ala taka te sunnaka etuguna te tariqa wara de ko min te ciden ka sunna ala aya wara fo suratul ahzab kono ako wa qalu rabbana min ni ciden ka sunna muna qiyama keneka ala ko tugo bafo antigi ala inna atana saadatana wa kubara'ana ala anka karamo anka shegun anka mabon an tugura ulude ko fa dalluna sabila uyam fili kabu yala kashraka wallahi karamugo jugu batokela bidiya karamugo batokela ika kuma kaunde fulani ya qiyama keneka ni ala yere bafo anyana bora de pijian kono yaw karamugo de ba dogoyila ni ciden ka sunna mashe qiyama keneka mo ni ciden ka tabulo mashe qiyama keneka ubafo da antigi ala an yanka shegu de bato an yanka mabau an tugura ulude ko uyam fili ka bo e ala kasiraka antigi ala la jabat dubule ka duma yabbi e yere de bika karamo dangay ika shegu ni ka karamo itumbe kulunkula koro ya ka daji tade na ye sogo min kolo duka bo kolo mina na ya fili ni bata ka dude e yere de ba danga qiyama keneka iba fontiga ala janga kata dubule biya ika dama wal anhum lanan kabira bi iku danga ko mabbo e ala kan nema mabolim min kajja ko sabe mabolim min kabo anyana bodi fulede be ka taf be kitafu be kitake ala na nyana bo lagara anyana bodi fulede ni ne ciden ko ni tama se qiyama keneka ninde be e yere de bi ka karamo danga e yere de bafo ala ka janga kata dubule ka di ka karamo ma e yere de bafo ala ke ka karamo danga min kabbo kosobe qala sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al jannata illa man aba qila man ya aba ya rasulullah qala man atani dakhala al janna wa man asani faqad aba kiden fana ko hadisa sahalen kono ako ale kam mantum bebe do arjanna kono fonni mugo min banna arjanna donima sego ko cidema mugo dum fana be ba arjanna donima awo ciden ko ni mugo min tugura ne ko ibe do arjanna kono mais ni mugo yenne ciden de soso kinta bolo soso ni kinka sirawu soso ede banna arjanna donima ede banari janna donima mogo ye ciden soso kati yere fili sira wolela minte ciden ka sira ede banari janna donima ambe ala dele ala ka hakkiman dama mbalimaw ala ka lanya siranya dama nunu ye konnan jado mbalimaw katawuma de pejia kono be ki yere nyine hakkili de bawula de ala ya hada madenda ka hakkili de kila wa hadainahu najdayni ka sira fula brai koro cinya sira ala ya fo qur'ana kono ka perpere latige ka jeya qur'ana kono ciden kan nenka galon sira mun fana ala yu perpere latige qur'ana kono ku jeya ciden nenka ni emminye sira jugo suwaji yereye o kofe mogo ma kila da yere da yake yere la hakili de bawula aye aka hakilu labara superior ngalonka ako dabula cinya be yoro mi aka cinya nyini ambe ala dele anka jamana ala ka korosala ka tanga fitna minunu fagali munun be jamana in kono ala ku bo jamana in kono ala ka jamana don kanu do nyogona ala ka population kanu do u ka fama wula nubu ka population kanu bu ka jamana don kanu nu be tile un nyogonje ala ka jamana fama fana kanu do u ka jamala nu be konanja ku ya sariya konanja chogola konan jate fama yambalima ka jommu mbaruka kishigi ka dersula fama borto fama nani fama banani afanani allebu foyi ka jamaye mbalimo islamiya sariya ka konan ja chogote ninye fitina de karamo de ni fama lebu foni fama konan ja yoro yale bolo mimbari kan ko kanade uba aka dersu konona uba ka jamaye
ninte kunnan jamoy kata famana nin to de ko fitina mo ni balaw mo silamiya sariya ma faya te qur'ana kuna te sunna kuno cide ma bilala kunnan jabe ke famaw ye ma be ke gundo de la ni be se ka wele telefoni na ikele na kele ba bilasira ni be se ka letiri de chama iba bilasira na yesira de dima ibe se ka ta sigera ka biro la ikele na kele ba bilasira cidon ko anka fama bilasira nin jogo de la mais min bari ko kanna wutte rejo soso wutte deresu wutte ambe ala deli jamana don ka se kan nin fam faqalu fitinaw ala ko bo jamana in kono samaya nyuma ala ka di jamana imma ala ka sanji barkalama dama ka sanji nyuma undama ala kan kisi sambala mana fitinaw ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.